remercions tous au nom du Seigneur Jésus-Christ. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an matigi Yesu Krista tɔgɔ la. Le Seigneur nous a gardés, Matigi ye an bɛɛ lajɛlen mara. a écouté nos prières A ye an ka deliw lamɛn et nous a soutenus. ani a ye an dɛmɛ kosɛbɛ. Nous lui disons merci pour tout ce qu'il a apporté dans nos An vies. bɛ a barikada a ye fɛn o fɛn yamariya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Comme promis le dimanche passé, E continue a lahidu ta kari tɛmɛlen. aujourd'hui nous allons encore continuer toujours avec la famille de Jacob Bi an na taa ɲɛ k'an sɛnsɛn ani k'an sinsin Yakuba ka du kan. en nous adossant à la réalisation de la parole de Dieu de Genèse 3:15. Ani k'an hakili sɛmɛ Ala ka kumaw waleyali la Genèse 3:3 a verset 15 Et la. la réalisation de cette prophétie a commencé avec Abraham. Ani o kiraya kuma min fɔra o waleyali daminɛna ni Ibrahima ye. Et nous sommes en train de suivre ce chemin. Ani o waleyali b'a la ka taa cogo min na an tugulen o de kɔ. C'est ce qu'on appelle en théologie l'économie du salut. O de bi wele ko Ala ka kisili fɛɛrɛ sigilen. Donc, en nous quittant, je vais attirer votre attention sur l'attitude de Jacob. Tuma min na an bɛ k'an kɔ don ɲɔgɔn na kari tɛmɛlen ye aw hakili sama ayiwa Yakuba ka kɛcogo dɔw la. On vient de l'annoncer que Joseph, qui est censé partir, est encore en vie. A filɛ nin ye kunnafoniya sera Yakuba ma ko ayiwa a denkɛ Yusufu bɛ ni la a tun bɛ miiri ko o min tɛ ni la bilen. Il n'en croyait pas. A ma da o kuma na. Mais quand il a vu tout ce qu'on lui a amené pour qu'il parte en Égypte, Nka a y'a ye tuma min na k'a fɔ o nana ni minɛn minnu bɛɛ ye walasa Yakuba ka taa Misira. le verset 28 du chapitre 45 dit, Verset sura 45 verset 28 b'a fɔ ko c'est assez. Joseph, mon fils, vit encore, j'irai et je le verrai avant que je ne meure. Jacob s'est réjoui d'entendre que Joseph est encore en vie. o n tun b'a la k'a fɔ ko Yakuba sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara tuma min n'a y'a mɛn ko Yusufu bɛ ni la. Et il était pressé de le rencontrer. Ani a kɔrɔtɔlen tun don k'a kunbɛn. Ce qui nous donne l'occasion aujourd'hui de trouver notre texte de méditation dans le chapitre 46 de Genèse, les 7 premiers versets. O de bɛ an dɛmɛ ka se an ka bi yɔrɔ kalanta ma Genèse sura 46 verset 1 ka se 7 ma. Je fais la lecture. An bɛ n'a kala. Israël partit avec tout ce qui lui appartenait. Il arriva à Beersheba et il offrit des sacrifices au Dieu de son père Isaac. Dieu parla à Israël dans une vision pendant la nuit et il dit, Jacob, Jacob. Israël répondit, me voici. Et Dieu dit, je suis le Dieu de ton père. Ne crains point de descendre en Égypte, car là, je te ferai devenir une grande nation. Moi-même, je descendrai avec toi en Égypte, et toi-même, je t'en ferai remonter, et Joseph te fermera les yeux. Jacob quitta Beersheba, et les fils d'Israël mirent Jacob, leur père, avec leurs enfants et leurs femmes, sur les chars que Pharaon avait envoyés pour les transporter. Ils prirent aussi leurs troupeaux et les biens qu'ils avaient acquis dans le pays de Canaan. Et Jacob se rendit en Égypte avec toute sa famille. Il amena avec lui en Égypte ses fils et les fils de ses fils, ses filles et les filles de ses fils, et toute sa famille. Genèse sura 46 verset 1 ka se 7 ma. Israël wulila ka a bolofɛnw bɛɛ ta ka taa. A sera Beersheba. A ye saraka lase a fa Isaka ka Ala ye yen. Ala kumana Israɛl fɛ jiralifɛn na su fɛ. A ko, Yakuba, Yakuba. Israɛl ko, naamu. Ala ko, ne ye Ala ye. I fa ka Ala, i kana siran Misira tagali ɲɛ. Kamasɔrɔ ne na i kɛ siyaba ye yen. Ne yɛrɛ bɛ taa i fɛ Misira. Ne yɛrɛ bɛ na ni i ye yan kokura. Siga t'a la. I sa tuma la, Yusufu na i ɲɛw datugu.
Yakuba wulila ka bɔ Berseba ka taa. Faraon ye wotoro minnu ci ka u ta. Israɛl denkɛw ye u fa Yakuba ni a ka denmisɛnw ani a musow ta olu la. U taara ni u ka bagankuluw ye ani u ye fɛn minnu sɔrɔ kana jamana la. Ayiwa, Yakuba ni a ka denbaya bɛɛ taara Misira. A taara Misira ni a denkɛw, ni a denmusow, ni a mɔdenw ani a ka somɔgɔw bɛɛ ye. Nous disons merci au Seigneur pour cette parole An bɛ matigi fo nin kuma kosɔn. et nous allons prier. An bɛna Ala deli. Sɛbɛyaw bɛtigi, i ye Ala kantigi ye. I ka fɛɛrɛ tigɛlen, i ka Alaya ni ka sɛbɛya kɔnɔ, i bɛ a lase a wagati la, ka i tɔgɔ kɔrɔta walisa i denw bɛɛ ka kisili sɔrɔ. An bɛ barika da ye i ka kuma ɲɛnama barikaman kosɔn nin wagati la. A jɛya an dusu la, an dɛmɛ k'a minɛ ni an barika ni an fanga bɛɛ ye. A ka yɛlɛma don an taabolo ni an tamacogo la, ka nɔrɔ da i tɔgɔ kan. I ka nɛɛma ka karamɔgɔ labɔ, i nisɔnɔma k'a fa, ani k'a ɲɛ minɛ fɔtaw bɛɛ kelen kelen na. An ye nin wagati mun bɛ ta ka kalifa i ma, Yesu Krista an matigi tɔgɔ la. Amina. Amen. Amen. Nous sommes avec Jacob Ani Yakuba bɛ ɲɔgɔn fɛ qui halisa. décide de partir en Égypte vers Joseph. A filɛ Yakuba y'a latigɛ ka taa Misira Yusufu fɛ yen. Et ce qui est intéressant à noter, Ani min nafa ka bon k'o dɔn, c'est qu'il ne va pas sans consulter Dieu. o ye k'a fɔ a tɛ taa Misira ka sɔrɔ a ma Ala ɲininka dɛ. C'est ainsi qu'il arrive à Beersheba O de kosɔn tuma min na a selen Berseba, et il va offrir des sacrifices à Dieu a ye saraka bɔ Ala ye yen pour voir si c'est une faisabilité. walisa k'a dɔn ni a ka kan ka ko taa Misira. Et il a fait ça au Dieu de son père Isaac. Ani a ye o saraka lase a fa Isaka ka Ala ye. C'est ainsi que Dieu va lui parler O cogo de la Ala kumana a fɛ. dans une vision. Ala kumana a fɛ jiralifɛn na. Il va demander à Jacob A ko Yakuba ma ko de ne pas craindre de descendre en Égypte, ko a kana siran Misira taali ɲɛ. car il va faire en sorte que une grande nation puisse sortir de lui en ces lieux. Kama sɔrɔ Ala yɛrɛ bɛna to Yakuba ka kɛ siyaba ye yen. Non seulement il demande à Jacob de partir, Ɔwɔ Ala ye a fɔ Yakuba ye ko a ka taa. mais il va le rassurer du fait que lui-même va descendre avec lui. Nka Ala tilara ka a jigi sigi k'a fɔ a ye ko ale yɛrɛ Ala na taa a fɛ yen Misira. Donc Jacob n'est pas en train de partir laissant Dieu derrière lui, O la sa an k'a faamu ko Yakuba t'a la ka taa ka Ala to a kɔ. mais il est en train de partir avec Dieu. Nka ani Ala yɛrɛ de b'a la ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ça, c'est très important. Nafa bɛ nin na kosɛbɛ. Dans la vie, à chaque pas que nous posons, An ka fɛn kɛta bɛɛ kelen kelen ɲɛnamaya kɔnɔ. rassurons-nous que nous sommes avec Dieu. An ka jɛya a la k'a fɔ an ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Un moment, dans la publicité des chaussures, Ayiwa wagati dɔ la tuma min na n'u tun bɛ ka ayiwa mankutu kɛ sabaraw kan. il y a l'usine de Bata Ayiwa sabara dilan usine min tun bɛ n'a bɛ wele ko Bata. qui disait pas un pas sans Bata. O de tun b'a fɔ k'a fɔ sendaɲɛ kelen kana kɛ Bata kɔ. Ça m'inspire et me fait dire pas un pas sans le O bɛ Saint-Esprit. hakili sama ani k'an bila ka miiri k'a fɔ ko an kana sendaɲɛ kelen si kɛ ni ani nisɛnw tɛ ɲɔgɔn fɛ. Chaque situation que nous voulons vivre An b'a fɛ ka tɛmɛ sira o sira fɛ. ou accéder, Wala an b'a fɛ k'an sen don fɛn o fɛn na. cherchons à comprendre si c'est la volonté de Dieu An k'a ɲini k'a dɔn ni a y'a sɔrɔ o ye Ala sago ye. et si nous sommes accompagnés dans notre projet par Dieu. An k'a ɲini k'a dɔn ni a y'a sɔrɔ ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka o ɲɛkun kilenna la. C'est ainsi que Jacob est rassuré. O cogo de la Yakuba hakili sigira. Et rassuré, il va quitter Beersheba. Ani a hakili sigilen bɔra Berseba. Et les fils d'Israël mirent Jacob, leur père, avec leurs enfants et leurs femmes sur les chars que Pharaon leur avait envoyés. Ani Yakuba denkɛw ye u fa Yakuba ni a muso ni a somɔgɔw bɛɛ ta ayiwa Faraon ka wotoro dilen kɔnɔ. Étant des éleveurs, Ka d'a kan u ye bagangɛnnaw ye. ils vont amener leurs troupeaux U taara ni u ka baganw ye u bolo. et ils vont amener avec eux tout ce qu'ils possédaient comme bien. Ani fɛn o fɛn tun bɛ o fɛ sɔrɔ kunda u taatɔ taara ni o bɛɛ ye. Il emmena avec lui en Égypte ses fils et les fils de ses fils, ses filles et les filles de ses fils,
toute sa grande famille. a taara ni a denkɛw ni a denmusow ni a mɔdenw ni a ka somɔgɔw bɛɛ ye misira. Ceci d'abord parce que Joseph l'a dit de venir. ɔwɔ o ye nin ye k'a fɔ fɔlɔ yusufu ko a ka na. Pharaon a appuyé cette demande Pharaon sɔnna o laɲini ma. et Dieu va clôturer toutes ces demandes par une réponse positive. ani ala yɛrɛ sɔnna nin fɛn bɛɛ lajɛlen ma ka jaabili tilelen di sɛbɛman di. Et en toute liberté, Jacob et tous les siens vont descendre en Égypte. o cogo de la yakuba ni a somɔw bɛɛ ni lafiyalen taara misira. Du verset 8 jusqu'au verset 25, k'a daminɛ verset 8 na ka se 25 ma. on essaie de nous faire comprendre la composante de ces grands voyageurs. ayiwa mɔgɔ minnu ye o taama kɛ ka taa misira olu tun ye jɔn ani jɔn ye olu bɛ ɲɛfɔ. Et au verset 26, a verset 26 la. les personnes qui vinrent avec Jacob en Égypte yakuba ni minnu bɛɛ jɛra ka taa misira et qui étaient issus de lui ni olu tun ye yakuba bɔnnaw ye. étaient au nombre de 66 en tout, olu kun bɛnna ayiwa mɔgɔ 60 ma. sans compter les femmes et les enfants. ayiwa musow ani denmisɛnw ma jate o la dɛ. Je disais 66. ayiwa n ko 66 bayi. Joseph avait deux fils. denkɛ fila tun bɛ yusufu fɛ minnu bangera a fɛ misira. Donc, le total des personnes de la famille de Jacob qui vinrent en Égypte était de 70. ayiwa yakuba ni a somɔgɔ minnu bɛɛ nana u yɛrɛ sɔrɔ misira olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o kɛra maa 70 ye. Donc, nous pouvons dire que le peuple de Dieu qui est rentré en Égypte ces jours-là était 70. an b'a fɔ ko ala ka jamakulu min donna misira o don na o tun ye mɔgɔ 70 de ye. Et dès à présent, j'attire votre attention kabini sisan bɛ aw hakili sama nin nɔfɛ. qu'ils vont faire 400 ans en Égypte. olu bɛna san 400 de kɛ misira. Et nous le verrons quand nous allons ouvrir la page de Moïse. ani an bɛna ye an tagalen ɲɛ n'an y'an da don musa ko la. Jacob va envoyer Judas devant lui vers Joseph ayiwa yakuba ye a denkɛ juda ci ka taa yusufu fɛ. pour l'informer qu'il est en train d'aller vers Gozen. walisa ka a kunnafoniya ko ale b'a la ka taa gosɛn jamana la. La Gozen, c'est la partie du pays où il y a beaucoup d'herbes en abondance. ayiwa gosɛn ye jamana yɔrɔ ye bin sɛbɛkɔrɔ nugulen yɔrɔ min. Et nous pouvons dire le lieu le mieux approprié pour un éleveur. ani a bɛ se ka jate o ye ko bagangɛnna sigiyɔrɔ ɲuman ye. Et dès que Joseph a pris cela, a tuma min na ni yusufu y'o il kuma va mɛn. prendre son char et va à la rencontre de son père. ani yusufu wulila k'a ka wotoro ta ka taa a fa kunbɛn. Et regardez le verset 20, verset 29. 29 aw ko ma Joseph filɛ. attela son char et y monta pour aller à Gozen, à la rencontre d'Israël son père. Dès qu'il le vit, il se jeta à son cou et pleura longtemps sur son cou. yusufu ye a ka wotoro labɛn ka don a kɔnɔ ka taa a fa israɛl kunbɛn gosɛn. yusufu ye a fa ye tuma min na a y'i meleke a kan na ka kasi ka mɛn. Ça faisait des années et des années a tun ye san caman ni san caman bɔ o ma ɲɔgɔn ye. qu'ils ne s'étaient pas vus. u tun ma ɲɔgɔn ye. Et le papa pensait qu'il était mort, Joseph. fa Que tun bɛ Joseph miiri était k'a mort. fɔ ko ayiwa a denkɛ yusufu sara. Et quand il va rencontrer ses frères, ani tuma min na a ye yusufu balimaw ye. Joseph, la première question qu'il va poser à ses frères est la suivante. Est-ce que mon papa vit encore? yusufu ye a balimaw ye tuma min na siɲɛ fɔlɔ la a ye ɲininkali fɔlɔ min tɛnku la o ye k'a fɔ yala ne fa bɛ ni labilen wa. Ça veut dire que même à l'étranger, loin de la famille, il ne faisait que penser à son père. o b'a jira k'a fɔ hali k'a sɔrɔ yusufu yɔrɔ tun ka jan a faso la k'a to jamana wɛrɛ la a tuma la ka miiri a fa ko la. Une de ses préoccupations était comment retrouver mon père. a ka laɲini dɔ tun ye nin ye ne bɛna se ka n fa ye cogo di. Est-ce que cela sera encore possible? yala o bɛna se ka kɛ bilen wa. Mais voilà que Dieu répond à sa requête. nka a filɛ nin ye ala ye a ka laɲini jaabi. Il va se jeter au cou de son père a ye i meleke a fa kan et na pleura longtemps. ani ka kasi ka mɛn. Dieu seul peut comprendre ce qui sortait de ses réflexions. o waati la fɛn minnu bɛɛ tun b'a la ka tɛmɛ yusufu hakili la ala yɛrɛ kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka o Dieu dɔn. seul peut comprendre ce que le cœur de Jacob
a senti. ani o wagati la yakuba yɛrɛ dusukun ye min dɔn ani ka min waleya ala kelen pe de bɛ se k'o dɔn. C'est ainsi qu'il va prendre la parole, Israël, o kɛlen sa israɛl ye kuma ta et dit à Joseph k'a fɔ yusufu ye ko que je meurs maintenant, ne ka sa sisan puisque j'ai vu ton visage et que tu vis encore. kama sɔrɔ ne ye i ɲɛda ye ani k'a dɔn ko i bɛ ni la. Ça me rappelle les paroles du vieux Simeon. nin bɛ ne hakili jigi cɛkɔrɔba simeon ko de la. Il avait été dit à Simeon qu'il ne va pas mourir sans voir le Messie. a tun fɔra simeon ye ko a tɛna sa fewu sani a ka masaya ye. Et quand il s'est rendu au lieu de culte ani tuma min na n'a taara alabatoso la et que les parents de Jésus étaient venus avec le petit enfant, ani k'a ye k'a fɔ yesu masaw nana ni yesu denmisɛnnilaman ye. il a dit, Seigneur, maintenant tu peux prendre ton serviteur, a ko matigi sisan i bɛ se ka i ka jɔnkɛ ta car mes yeux ont vu. sabula ne ɲɛw ye yeli kɛ. Et ici, Israël dit à peu près la même chose. ɔwɔ nin yɔrɔ la israɛl fana bɛ o kuma ɲɔgɔn fɔ. Je pensais que mon enfant Joseph était mort. ne tun bɛ miiri ko ne denkɛ yusufu sara. Des années et des années, je n'espérais plus. san caman ne jigi tun t'a kan Mais bilen. aujourd'hui, le voici entre mes mains. nka bi a filɛ nin ye ne tɛgɛw kɔnɔ. Tu peux maintenant reprendre ton serviteur dans ta main. sisan i bɛ se ka i ka jɔnkɛ wele i ka hɛrɛ la. Joseph va aussi prendre la parole yusufu fana ye kuma ta. et va dire à ses frères, a ye nin fɔ a balimaw ye je ko vais avertir le pharaon. ne bɛ taa faraon lasɔmi. Et je lui dirai, mes frères et la famille de mon père qui étaient au pays de Canaan sont arrivés auprès de moi. ani ne n'a fɔ a ye ko ne balimaw ne kɔrɔkɛw ani ne fa minnu tun bɛ kana jamana la a filɛ olu nana Ces ne hommes sont kɛrɛfɛ. bergers car ils élèvent des troupeaux, ils ont leurs brebis et leurs bœufs et tout ce qui leur appartient. ɔwɔ olu ye bagangɛnnaw ye sabula u bɛ misiw gɛn ani baganmisɛn caman olu bɛɛ nana ni u ka baganw ani u bolokɔnɔfɛnw bɛɛ ye. Et quand Pharaon va vous appeler, a ko ni faraon ye aw wele tuma min na dites-lui que vous êtes des éleveurs a ye a jaabi ko aw ye bagangɛnnaw ye et que de tout temps vous avez fait ce travail ani ko aw ma baara wɛrɛ kɛ ni bagangɛn tɛ pour que vous puissiez habiter à Gozen. walisa aw ka se ka sigi gozɛn jamana la. Joseph alla avertir Pharaon. yusufu taara ka faraon lasɔmi. Mes frères et mon père sont arrivés du pays de Canaan ne balimaw ani ne fa nalen filɛ ka bɔ kana jamana la. avec leurs brebis, leurs bœufs et tout ce qui leur o appartient. ni u ka bagan kumabaw ni bagan misɛnw ani u bolokɔnɔfɛnw bɛɛ. Et les voici dans le pays de Gozen. ani a filɛ u bɛ gozɛn jamana la. Quelle va être la réaction du pharaon? faraon ka kɛta kɛra mun ye. Pharaon va prendre la parole faraon ye kuma ta et va dire à Joseph, k'a fɔ yusufu ye ko ton père et tes frères sont venus auprès de toi. i kɔrɔkɛw ani i fa olu nana i Le kɛrɛfɛ. pays d'Égypte est devant toi. Établis ton père et tes frères dans la meilleure partie du pays. a filɛ misira jamana bɛ i ɲɛkɔrɔ i fa ni i balimaw u lasigi misira yɔrɔ ɲuman dɔ la. Qu'ils habitent dans le pays de Gozen. u ka sigi gozɛn jamana la. Et si tu trouves parmi eux des hommes capables, mets-les à la tête de mes troupeaux. n'i ye dannamɔgɔ tilelenw sɔrɔ u cɛla olu bila ka ne ka baganw mara. Ce qui est aussi important, min nafa ka bon nin na. Joseph va faire venir son père auprès de Pharaon. yusufu nana ni a fa ye faraon bara. Pharaon va dire à Jacob, faraon y'a fɔ yakuba ye ko quel est le nombre de jours des années de ta vie? ko sisan hakɛ ye joli de ye. Pharaon et Jacob lui dira, yakuba ye a jaabi ko les jours des années de mon pèlerinage sont de 130 ans. ayiwa ko ne ka sigifɛya sisan ye san 130 ye. Les jours des années de ma vie ont été peu nombreux et mauvais. ayiwa ne ka sisan ɲɛnamaya o ka dɔgɔ nka u gɛlɛyara dɛ. Ils n'ont point atteint les jours des années de la vie de mes pères durant leur pèlerinage. ne ma ne faw ka sisan ayiwa ɲɔgɔn sɔrɔ u ka sigifɛya la. Jacob bénit Pharaon. yakuba ye duba ta faraon ye. Et là, mes chers amis, cela nous fait réfléchir.
Nin yɔrɔ in na ne balimateriw a bɛ an bila miiri la dɛ. Pharaon n'est pas un juif. Pharaon tɛ yahudu ye. Il n'adore pas le Dieu de Yahweh. A tɛ Yahweh bato. Mais voilà qu'un croyant Dieu, servant Yahweh, bénit Pharaon. Nka a filɛ nin ye Ala ɲɛsiranba dɔ Yahweh batoba o bɛ ka duba ta Pharaon ye. Souvent, on a des problèmes quand nous essayons de bénir nos autorités qui ne sont pas chrétiens. Gɛlɛyaw bɛ an sɔrɔ ni an bɛ duba ta an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye minnu tɛ danabaaw chrétiens. Parce que beaucoup de gens pensent que puisqu'ils ne connaissent pas le Dieu que nous adorons, ils ne méritent pas qu'on leur fasse des bénédictions. Sabula maa caman bɛ miiri k'a fɔ u ni an tɛ Ala kelen bato ko k'a da o de kan u ni an ka dubaw man kan. Le vieux Jacob nous enseigne Ayiwa cɛkɔrɔba Yakuba bɛ an kalan yan dɛ. que Pharaon est une autorité établie Ko Pharaon ye fanga ye min sigira Ala fɛ. et qui a droit de vie et de mort sur lui et ses enfants. Ayiwa se bɛ o Pharaon min bolo ale Yakuba ni a denw bɛɛ kan. Et que Dieu est descendu avec lui en Égypte. Ani ko Ala yɛrɛ ni ale Yakuba jiginna ɲɔgɔn fɛ Misira jamana Et la. à cause de cet état de choses, il a le droit de bénir celui qui détient l'autorité de ce Ani pays. ka da o kow bɛɛ kɛlen kan awɔ a ka kan ale ka dubabu don Pharaon ye fanga bɛ min bolo. Et c'est pour cela que ça résonne encore très fort dans le Nouveau Testament. O de kosɔn ayiwa a ko fɔlen ka girinya kosɛbɛ lahidu kura kɔnɔ. Où Paul demande aux uns et aux autres d'obéir et d'honorer les responsables. O Paul bɛ a ɲini an fɛ ko an ka an kunnasigibaw faamaw bonya ani k'u kan minɛ. Que nous puissions leur rester fidèles Ani ka kɛ kantigiw ye u ye. et que notre pays puisse rester en paix. Walisa an ka jamana ka se ka to hɛrɛ la. Encore en venant dans l'Ancien Testament, N'an bɛ kɔsegi ka na lahidu kɔrɔ la. la parole de Dieu dit Ala ka kuma b'a fɔ ko que notre bonheur est attaché au bonheur du pays où nous vivons. ko anw ka hɛrɛ sirilen bɛ jamana ka hɛrɛ la an sigilen don jamana Raison min pour kɔnɔ. laquelle nous devons prier pour ceux qui ont une position d'autorité, Ka da o de kan fanga bɛ minnu bolo an ka Ala deli olu ye. pour que nous puissions vivre en parfaite harmonie Walisa an ka se ka ɲɛnamaya hɛrɛ kɔnɔ ani et bɛn kɔnɔ adorer notre Dieu. ani ka an ka Ala bato. Joseph donc va établir son père et ses frères Yusufu ye a fa ni a balimaw lasigi et leur donnant une propriété dans le pays d'Égypte, ani ka yɔrɔ dɔ di u ma Misira jamana la. dans la meilleure partie du pays, Misira yɔrɔw la ɲuman kɔni la contrée de Ramsès, o kɛra Ramses kɛrɛfɛ. comme Pharaon l'avait ordonné. I ko Pharaon tun ye a laɲini cogo min. Joseph fournit du pain à son père Yusufu ye et à ses frères, Yusufu ye dumuni lase a faw a fa ni a balimaw ma. de telle manière que tous avaient de quoi subvenir à leurs besoins. O walisa tɔw bɛɛ ka dumuni ko ka se ka ɲɛnabɔ u mago ko ka ɲɛnabɔ. Mais la situation s'empire. Nka ko baara ka gɛlɛya ka taa. Si vous lisez le reste du texte, N'i taara yɔrɔ kalantɔ la ɲɛfɛ à partir du verset 13 du chapitre 47, ka na sura 47 la verset 13 jusqu'au verset 26, fo ka se verset 26 ma. vous vous rendrez compte que la famine a fait en sorte que les gens ont non seulement donné l'argent, mais leur bétail, leur terre, et à un moment donné, ils se sont constitués comme esclaves pour qu'il y ait de la nourriture à manger. Kɔngɔ sɛbɛkɔrɔ taara ɲɛ ani kɔngɔ sɛbɛkɔrɔ bonyana fo mɔgɔw ye u bolokɔnɔ wariw ani u ka baganw fo ka na se ayiwa u y'u yɛrɛ di ka kɛ jɔnw ye o bɛɛ kun ye walasa ka se ka balo sɔrɔ. Le verset 25 du chapitre 47 dit, Verset 25 bɛ nin fɔ sura 47 na kɔni. tu nous sauves la vie, I ye anw ni kisi que nous trouvions grâce aux yeux de mon Seigneur, an ka nɛɛma sɔrɔ an matigi et ɲɛna nous serons esclaves de Pharaon. walasa anw ka kɛ Pharaon ka jɔnw ye. Et Joseph fit de cela une loi Ani Yusufu ye o kɛ sariya ye qui subsiste jusqu'à ce jour, min bɛ senna fo bi. et d'après laquelle O ka kɛ ni o sariya ye. 1/5 du revenu des terres de l'Égypte appartient au Pharaon. Misira sumanw sigiyɔrɔ 5nan bɛɛ tun ye Pharaon ta ye. Il n'y a que les terres des prêtres qui ne soient point à Pharaon. Ayiwa foro minnu tun bɛ ni olu ma di Pharaon ma fewu olu tun ye sarakalasebaaw taw ye. Israël va habiter alors dans le pays d'Égypte. Donc Israɛli ɲɛnamayara
ani ka sigi misra jamana kɔnɔ Ils eurent des possessions et ils furent féconds et multiplièrent beaucoup. u ye sɔrɔ caman kɛ ani u jidira yen kosɛbɛ Jacob vécut 17 ans dans le pays d'Égypte ani yakuba ɲɛnamayara san 17 misra jamana et kan les jours des années de la vie de Jacob furent de 147 ans. ani yakuba sisan dafalen bɛɛ kɛra san 447 ye Il est en train d'aller vers la fin de sa vie. a b'a la ka taa a ka ɲɛnamaya laban yɔrɔ la Et il va appeler Joseph a ye a denkɛ yusufu wele pour lui dire, k'a fɔ a ye ko si j'ai trouvé grâce à tes yeux, ni ne ye nɛɛma sɔrɔ i ɲɛkɔrɔ mets, je te prie, ta main sous ma cuisse n b'i deli i bolo bila ne woro kɛrɛfɛ et use envers moi de bonté, de fidélité. ani ka sɔn ɲumanya ani kantigiya la Ne m'enterre pas en Égypte. kana sɔn ka ne su don misira dɛ Ça, c'était une manière vraiment intéressante pour un juif de se rassurer qu'après sa mort, ce qu'il a dit sera fait. yahutu bɛɛ kelen kelen fɛ k'a dɔn k'a fɔ i ye min fɔ ko o na kɛ i salen kɔ o kun ka bon dɛ Quand je serai couché avec mes pères, dit encore Israël, israɛl y'a fɔ ko ni ne farala ne faw kan tuma min na tu me transporteras hors de l'Égypte i ka ne su ta ka bɔ misira et tu m'enterreras dans leur sépulcre. ani ka taa ne su don ne faw ka kaburu kɔnɔ Et Joseph va répondre, ani yusufu ko je ferai selon ta parole. i ye o min fɔ ne bɛna o kɛ Mais Jacob ajoute, jure-le-moi. nka yakuba ko a ma i kali ne ye Et Joseph le jura. ani yusufu y'i kali Puis Israël se prosterna sur le chevet de son lit. o kɔ yakuba ye i majigi a ka dilan kɛrɛfɛ C'est après toutes ces choses nin ko bɛɛ tɛmɛlen kɔ qu'on est venu dire un jour à Jacob, ci nana à Joseph, ci nana pardon, fɔ yusufu ye don dɔ ton père est malade. ko a fa man kɛnɛ Et il prit avec lui ses deux fils, Manassé et Ephraïm. o kɔ a ye a denkɛ fila manase ani ifrayimu ta a bolo Et on avertit Jacob, ani u ye ci bila k'a fɔ voici yakuba ye ton ko fils Joseph qui vient vers toi. a filɛ i denkɛ yusufu b'a la ka na Il i va bara rassembler toutes ses forces. yakuba ye i Et a barika s'assit bɛɛ sur fara son ɲɔgɔn kan lit. ani ka i sigi a ka Il dilan va kan dire à Joseph, a ko yusufu ma le Dieu Tout-Puissant m'est apparu à Luz ayiwa ala sɛbɛya bɛɛ tigi y'i jira ne la luz et il m'a béni. ani a dubara ne ye Je te rendrai fécond, m'a-t-il dit. a ko ne na i jidi Je te multiplierai. ne na i bɔ i caya Je ferai de toi une multitude de peuples. ne na i kɛ siya ba ye Je donnerai ce pays à ta postérité ne na nin jamana di ayiwa i bɔnna ma pour qu'elle le possède. walisa a ka kɛ a ta ye Maintenant, les deux fils qui te sont nés au pays d'Égypte a filɛ denkɛ fila minnu bangera i ye misira avant mon arrivée vers toi sani ne ka se i ma yan seront à moi. olu na kɛ ne taw ye Ephraim et Manassé seront à moi comme Ruben et Simeon. efraim ani manase olu na kɛ ne ta ye i ko ruben ani Mais simeon les autres enfants seront à toi. nka den tɔw na kɛ e taw ye Voilà comment est-ce que Manassé et Ephraim s'ajoutent aux enfants de Jacob. ayiwa a filɛ nin ye manase ani efraim olu farala yakuba denw kan cogo min na o filɛ Et nin ye cela est important quand nous allons voir la manière dont il va bénir les enfants. nafa bɛ nin dɔnniya la sabula tuma min na an bɛna ye a bɛna duba ta denw ye tuma min Il a eu 12 enfants. a ye denkɛ 12 de sɔrɔ Vous y ajoutez les deux fils de Joseph, ani ka yusufu denkɛ 2 fara olu kan vous aurez 14. o bɛ kɛ 14 ye Et il va donner une bénédiction spécifique à chaque enfant. ani a bɛna dubabu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ den bɛɛ kelen kelen ye Et de ces bénédictions se dégagera un nom ani o duba kɛrɛnkɛrɛnlen dilen la tɔgɔ bɔra o kɔnɔ qui nous permet de suivre la lignée de Jésus. o tɔgɔ min bɛna bɔ o kɔnɔ o bɛ a to an ka yesu buruju dɔn Donc, mes chers amis, ne balima teriw voilà ce que je tenais à partager avec vous n tun aujourd'hui. b'a fɛ ka min tila ne ni aw cɛ bi o filɛ nin ye Ma prière,
nka deli ye nin ye est que nous marchons toujours avec Dieu. o ye ko an ni ala ka taama ɲɔgɔn fɛ tuma bɛɛ Pas un pas sans le Saint-Esprit. an kana sendaɲɛ den kelen foyi kɛ n'an ni nisanu tɛ ɲɔgɔn Pas un fɛ pas sans que nous soyons convaincus que nous allons dans la même direction avec Dieu. an kana sendaɲɛ foyi kɛ ni a y'a sɔrɔ an ma jɛya a la ko an ni ala bɛ taa ɲɛkun kilenna kelen na Dans les pays où nous nous trouvons, an bɛ jamana min kɔnɔ si nous voulons vivre en paix, ni an b'a fɛ ka ɲɛnamaya hɛrɛ la prions pour ceux que Dieu a mis en position de responsabilité, ala ye minnu kɛ fangatigiw ye o waati la an ka ala deli olu ye afin qu'il les oriente, walisa ala k'u ɲɛ minɛ qu'il les dirige, ala ka u ɲɛ bilɛ et que nous puissions vivre en paix dans le pays. walisa an ka se ka ɲɛnamaya hɛrɛ la jamana kɔnɔ Et les enfants, les chrétiens qui sont en position de responsabilité, ani kerecɛn minnu ni jɔyɔrɔ bɛ olu bolo prions pour eux. an ka ala deli olu fana ye Soutenons ses frères an ka u dɛmɛ et ses sœurs ani o balimakɛw ni balimamusow an k'u dɛmɛ afin qu'ils puissent accomplir leur mission avec brio. walisa ci ani baara min kalifalaw ma u ka o kɛ k'a sɛbɛkɔrɔ dafa Et cela sera pour l'Église. o na kɛ egilizi ta ye Que le Seigneur vous bénisse matigi ka dubaw ye et vous fortifie chaque ani jour. k'aw barika bonya don o don Prions. an ka ladeli Seigneur, nous voulons te dire merci pour ce temps que nous venons de passer ensemble. Ta parole est vraiment riche. Elle nous nourrit. Elle nous fortifie. Elle nous aide à avancer. Oui, Seigneur, elle nous aide à mieux te comprendre. Et parce que nous te connaissons et nous te comprenons, nos agissements et nos prises de décision doivent être conformes à la parole de Dieu. Amen. Merci Seigneur parce que tu nous écoutes et béni sois-tu parce que tu nous exauces. Nous continuons à te prier pour notre pays, continuons à le soutenir afin que le sang ne coule plus sur le sol malien et que les enfants de ce pays se donnent enfin la main pour bâtir et construire. Sois honoré, sois exalté. T'avons prié au nom de Jésus-Christ. Amen. amen Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, an mati yesu krista ka nɛma l'amour de Dieu ani ala ka et kanuya la communion du Saint-Esprit ani nisanu ka jɛɲɔgɔnya soient avec vous o tous. ka kɛ aw bɛɛ fɛ Amen. amina Bon dimanche. ala ka kari jan bɛɛ